Hate an lamɛnbaaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'aw ka dɔnkibaro waati selen ye aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min bɛna lase Sumayila Goyita fɛ ka Seru Danbɛlɛto nɛgɛ karafe la Savoir Media ale sanfɛla la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila dɔnkibaro ale kɛnɛ kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka kibaruya fɔlɔw la min ye an ka minisiri ɲɛmaa ye ni o ye Dr Sogɛlɛko Kala Mayiga ye. Kunungo dɛnɛ ni o bɛnna Desanburu kalo tile 12 ma san 2022 ale ye taama dɔ kɛ min ye an ka sanfɛkalansoba min ni ale bɛ Kabalakaw fɛ yen nɔ. Mali ani Sinaw olu kɛlen k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye kalansoba in ye ni ka jɔ Kolokari la min ye Dr Sogɛlɛko Kala Mayiga ale sera a kɛnɛ kan ko n'a yɛrɛ k'a fɔ min ye nin maaba in ye a bisimilala min bɛ tali kɛ commune rurale de Kalabankoro maire fɛ n'o ye Amadu Cɛkɔrɔ Jara ye. Ale kɔni ye kɔrɔfɔw ta ni ka ninnu kɔni bisimila bonya ani karama ye. Dr Sogɛlɛko Kala Mayiga ale y'a yira k'a fɔ min ye nin kalansoba min filɛ nin ye ni a dayɛlɛlen filɛ nin ye ni o ye phase 2 ye Université de Senu Kabala kɔnɔna na ko min ye sɛbɛn wari hakɛ min ni o donna na a bɛ t'i jɔ fo sɛbɛn wari miliyari 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la. O y'a yira k'a fɔ nin ko min kɔni filɛ nin ye nin tɛ a balen ye yaasa min ye denmisɛnw ka kalanko ani denmisɛnw ka baarako olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na Dr Sogɛlɛko Kala Mayiga ale ye kɔrɔfɔ caman kɛ a kɛnɛ kɔnɔ ka minisiri ɲɛmaa min ye ka dɔn ka fɔ maa caman ye o kunun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ni o ye professeur Amadu Keyita ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan. Ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔna na k'aw ladɔnniya min bɛ tali kɛ an ka sɔrɔsilakaw ye olu kɔni ye wulikajɔ sabati kosɛbɛ wulikajɔ min bɛ yen nɔ ni ale kɔni kɛra sababu ye ka duguladenw ni ko olu lafiya o y'a yira k'a fɔ ko a tɛ waati jan bɔ min bɛ tali kɛ sufurala ye ani ale bɛ Moti kɔni fɛ min ye baganw ye misi minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ taa fo misi 500 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o ye tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan misi minnu tun bɛ yen nɔ ni u kun minɛlen don min ye bamaciwalekɛbaw bolo an ka sɔrɔsilakaw u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka se ka nin misikofɔlen ninnu ka tɛgɛ da u kan u y'a k'a fɔ nin misikofɔlen min filɛ nin ye a bɛ t'i jɔ fo misi 505 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ nin baara min kɔni filɛ nin ye n'a sigira sen ka lakana sabatibɛ fɛ wa u tɛgɛ dara nin ka sababuya bɔ min ye u ka patrouille senfɛ n'u ye yalayala min u b'a kɛ localité ninnu kɔnɔna na yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na o de senfɛ i k'a dɔn u y'o tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan a kɛra localité min kɔnɔna na o de ye Gɔnbadaguwa ye a kɛra o marabolo de kɔnɔna na ni o kɔni filɛ nin ye min ye commune rurale de min ye Jalube a kɛra o de la Moti ale marabolo kɔnɔna na o y'a k'a fɔ ni misikofɔlen in filɛ nin ye tuma min na an ka lakana sabatibaw u ye tɛgɛ da nin misikofɔlen ninnu kan u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka bila min bɛɛ tali kɛ an ka autorité administrative Moti i ka dɔn olu ka bolo kɔni kan nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira ɲɔgɔn kan don min na o kɛra karido n'u bɛnna Desanburu kalo tile 11 ma san 2022 o kɔnɔna na o y'a k'a fɔ a dira kan min fana na o de bɛ tali kɛ kan min bɛ yen ni o ye kan de sufurala ye i ka dɔn ni o filɛ ni i ka dɔn k'a fɔ min ye ka sanga ni a ɲɛmaa ye ni o ye chef de secteur 4 ye ale min bɛ opération Maliko o kunna colonel Karimi Traoré ale tun bɛ a kɛnɛ kan ni conseil des affaires économiques et financiers gouverneur de la région de Moti Ousmane Diallo ale tun bɛ a kɛnɛ kan directeur régional de protection des instructeurs i ka dɔn k'a fɔ animal ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan Motikaw fɛ yen nɔ n'o ye Amadi Kani Diallo ye nin baara in kɔni sigira ɲɔgɔn ka taa nin cogoya in na bonya ani karama kɔnɔ armée monte en puissance an bɛ don min na ko bi an bɛ dugawu kɛ an ka finitigilakaw ye. Ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Américain olu kɛlen don ka ɲankata ta ni o b'a wele ko sanction ka ta ka maa 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko sɛgɛrɛ n'o ye sanction américain contre 40 personnalités o y'a yira k'a fɔ o kuma ninnu kɔni jɛla min ye an ka jamanatigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ Karim ale min bɛ yen ni kɛ kun b'a nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ ko ale kɔni sen yera nin ko in na o kɔnɔna na sa o y'a yira k'a fɔ ko ka fara maa dɔwɛrɛ kan tuguni ni u ye Laginɛ i ka dɔn président kɔrɔ ye n'a a bɛ wele ko Alpha Condé o y'a yira k'a fɔ min ye nin cakɛda in ye ni ale bɛ i ka dɔn Amérique jamana kan ni o de ye i ka dɔn k'a fɔ département de trésor des États-Unis i ka dɔn o min filɛ nin ni u ye nin sanction in ta ko i ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔni carila ka bila sen kan juma don i ka dɔn juma tɛmɛlen yaasa min ye nin maakofɔlen ninnu ye tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogoya min na baw u nɔ minɛna walew la wale minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ i ka dɔn k'a fɔ u nɔ minɛ kun bɔ
Ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya min ye an ka dɔnkobaro ye ale bɛ sɛnsɛnɛ an ye halisa an ka jamana kɔnɔna na ka aw ladɔnniya k'a fɔ a yirala k'a fɔ min ye tribunal militaire i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ye i ka dɔn baara dɔw sigi sen kan baara min bɛ yen n'o kɛra sababu ye i ka dɔn ka kiiri dɔw sigi sen kan kiiri min bɛ yen ne a bɛ bolo an ka finitigilaka dɔw kan fo ka taa se civil maa fila ɲɔgɔnna dɔ ma o y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka finitigilaka maa 8 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ani ka dɔn k'a fɔ civil maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko tigɛ dara olu ka k'u jalaki ko i ka dɔn u ka jalaki tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ bɛnkanni walew ni o de ye ka fɔ baramafɛnw sonyani ani ka taa se ka dɔn k'a fɔ pɛrɛn baraniw ma ko i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni yera u nɔ na ni a bɛ wele ko détournement o yera nin ma ko fɔlɔ ninnu nɔ na ko kɔni kɛra sababu ye ani ka taa se min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko escroquerie k'i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen yela ninnu nɔ na min bɛ tali kɛ o ouverture de baara min ni o y'o sigi sen kan i ka dɔn président du tribunal militaire de Bamako fɛ ni o ye Mamadi Kante ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ale y'a yira k'a fɔ nin baara min kɔni filɛ nin ye n'a sigira sen kan a n'a kɛ sababu ye k'an ka lakana sabatibaw kɔni dɛmɛ u ka baara la yaasa min ye an ka sɔrɔsilakaw ye u bɛ se ka sɔrɔsiyaw kɔni sɛbɛkɔrɔ bonya cogoya ko fɔlɔ min na u y'a yira fana k'a fɔ min ye an ka progrès n'o ye progrès de la république ye ni o bɛ tali kɛ progrès de la république du tribunal militaire de Bamako magistrat colonel Bakayoko ale fana ye ka dɔn k'a fɔ dantigɛli fana kɛ ka sanga ni hakilina ɲɛ y'a yira k'a fɔ nin détournement min filɛ nin n'a kɛra nin finitigilaka maa 8 ani ni civil maa 2 in fɛ ni o ye u ka complicité ko nin ye wale cɛjugu ye kosɛbɛ wale min bɛ yen nɔ ni o de bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka dɔ fara min ye mankanw kan n'o ye bamaci wale kɛbaw ye ani ka taa se maa minnu bɛ maramafɛnw ta ni ka jɔ ka maaw kunbɛn siraw la ka bɛn maaw kan ko nin de bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn ka dɔ fara o kɔni yakubaya kan an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nka min ye nin baara in kɔni ye a n'a kɛ ni ka se a dan na ko i kɔni min ye nin baara in ye a n'a bila min ye saratigi olu ka bolo kan n'o ye code de justice ye o de ye k'a fɔ code de justice militaire o de ye k'a fɔ min ye ka dɔn ka sariya ye min fɔ ani ka dɔn k'a fɔ peine min kan ka da u kan ka daminɛ ka dɔn k'a fɔ san 2 la ka taa bila san 5 la min ye d'emprisonnement ni o ye u ka suradon ye u n'a kɛ a ko kɔni kɔnɔna na yara k'a fɔ nin ko min kɔni filɛ nin ye ko cɛjugu ye kosɛbɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka don kibaru ale bɛ an sɛnsɛn ka se halisa min ye ka ye ale marabolo o kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye denmisɛnninlaka minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye degun kɔni sɔrɔ ni an bɛ fɔ o ma ko orphelinat a yirala k'a fɔ nin denmisɛnninlaka minnu filɛ nin ye olu ye fini kɔni sɔrɔ ani ka fara fura dɔw kan ko i ka dɔn u y'o sɔrɔ sanmɛkaw fɛ yen nɔ cercle de Kayi ka dɔn k'a fɔ ko nin initiative yɛrɛ ni u ye hakilila yɛrɛ a taara ka dɔn ka jɛkulu min bolo o de ye association pour le soutien des orphelins au Mali ni o ye ASOMA ye a yirala k'a fɔ ninnu kɔni y'u cɛsiri dɛnɛndon ka dɔn sibiridon décembre kalo tile 10 san 2022 sanmɛkaw fɛ yen nɔ min ye nin baara in ye nin bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ni ka se ka di i ka dɔn nin maa kofɔlen ninnu ma a kɛra ni maa dɔw fana ka présence n'o ye autorité locale ye nin yɔrɔ kofɔlen na ani ka taa se maa minnu ye nin dɛmɛ kofɔlen in kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn nin falatɔ ninnu ma ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ campagne n'o ye covid ale campagne tako 2nan ni o ye deuxième campagne ye vaccination i ka dɔn anti covid min ni o sigira sen kan o lancement ni o kɛra i ka dɔn k'a fɔ min ye dɛnɛndon kunungo ni o bɛnna décembre kalo tile 12 san 2022 ma i ka dɔn a kɛra centre 20 ɲɔgɔnna kɔnɔna de la centre de santé 20 kɔnɔna de la o kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko min ye nin baara in kɔni ye a bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛra min ye 20 centres de santé communautaire de district sanitaire de Banamba ale kɔnɔna na ko kunnafoniw kɔni carila k'a yira k'a fɔ min ye comité local de lutte contre la covid-19 ye ko nin campagne kofɔlen min kɔni filɛ nin u y'a yira k'a fɔ a kɔni bɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni mun b'a daminɛ san 12 ka taa bila san 18 la a ka bɛ o sanfɛla fana na ko ka sanga ni médecin chef de district sanitaire de Banamba ale ka kɔrɔfɔw ye le kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ halisa ka sanga ni nin baara min filɛ nin n'a sigira sen kɔni kan o bɛ don min na ko bi min ye 121 kɔni o baaraw kɔni olu bɛ sen na an bɛ waati min na ko sisan donc kibaru lamɛnbaw ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye don kibaru ye ale bɛ an sɛnsɛn ka taa bankasikaw fɛ yen nɔ bankasi jamana kan an bɛ aw ladɔnniya min ye bɛnkanni wale dɔw ye o kɔni kɛra ka ɲɛsin i ka dɔn dugu dɔ mɔ bankasikaw fɛ yen nɔ ni o de ye din ye
dini i ka dɔ ka fɔ a yirala ka fɔ min ye maa 8 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ danyana k'a sababuya kɛ bamaci walekɛbaw olu ka wale dɔ fɛ maa 8 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la olu kɔni fɛ a la ni u ye min ye jaabi min sɔrɔla ka bɔ nin du kofɔlen in na min n'a kɛra i ka dɔn ka fɔ nin commune kofɔlen kɔnɔ commune de Sege commune kɔnɔna na ni ale filɛ Bankas ale cercle kɔnɔ ni attaque wale min filɛ nin a yirala ka fɔ a kɛra kunungo nɛgɛ kaɲɛ 5 waati ni o ye 15h du matin waati ye i ka dɔn ka ɲɛsin ni dugulakaw ma o yɛrɛ ka fɔ u ka kɔlɔsiliw kɔnɔna n'u ka jateminɛw kɔnɔna na maci walekɛba minnu kɔni ni wale cɛjugu ninnu kɛ nin ye wale cɛjugu ye kosɛbɛ min taara ne ka nin du kofɔlen in kɔni sɛgɛrɛ ko nka min ye an ka fangatigilakaw ye olu ma to kɔ cogo si la ni u ye force armée malienne les FAMA olu ma to kɔ u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati yaasa min ye duguladenw ani wale taara ka maa minnu sɛgɛrɛ ani ka dɔn ka fɔ hakili yira bɛ yɔrɔ kofɔlen la yaasa ka se ka na ni basigi ko an bɛ don min na ko bi ka daminɛ kunungo la ka na se bi ma ko min ye basigi kɔni ye a kɔni nana a yɔrɔ la ka sɔrɔ kɛ min ye an ka finitigilakaw ye olu kɔni ye mankan mɛn waati min na u teliyara ka se a kɛnɛ kan yaasa i ka dɔn basigi bɛ se ka na a yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na cogoya kofɔlen min na ni an bɔra o yɔrɔw la halisa min ye dɔnkibaro ye ale bɛ an sɛnsɛn ka taa Kajolokaw fɛ yen nɔ an bɛ aw ladɔnna k'a fɔ Kajolokaw fɛ yen nɔ min ye ka dɔn l'école ka dɔn ka fɔ école maa 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye bisimilali kɛ ni ka nɛgɛso kɔni sɔrɔ i ka dɔn min ye Kajolokaw fɛ yen nɔ o y'a yira ka fɔ min ye nɛgɛso 187 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔni tilala ka ɲɛsin écoleden 187 ni u ye musomanninw ye a tilala école minnu ɲɔgɔn cɛ o ye école 18 i ka dɔn n'u ye centre 18 ye n'u ye centre 18 i ka dɔn Kajolokaw fɛ yen nɔ Sibiridon a yirala ka fɔ min ye nin baara in kɔni ye a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka ɲɛsin min ye bogotigininw kɔni ma yaasa k'u dɛmɛ i ka dɔn u ka baaraw la bogotigininw bɛ yen nɔ ni u bɛ kilomètre 3 taama ka bɔ u ka so kɔnɔ ni ka taa lɔkɔlisow la o bogotigininw ka se k'u dɛmɛ cogoya min na u ka baaraw kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen sigira sen kan yaasa i ka dɔn dɛmɛ bɛ se ka don cogoya min na min ye bogotigininw olu ka condition bɛɛ a kɛra i ka dɔn kɛyɛrɛ cakɛda min fɛ n'o ye ONG ADAP ye ani appui financier de Suède i ka dɔn olu ye tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka nin dɛmɛ in ta ka nin yɔrɔ kofɔlen in sɛgɛn n'o ye Kajolokaw ye ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Gawokaw fɛ yen nɔ bɛnkanni wale dɔ taara i ka dɔn ka ɲɛsin i ka dɔn compagnie dɔ ma o bɛnkanni wale kɔni kɛra sababu ye kɛrɛnkɛrɛnya la yɔrɔ min bɛ n'a kɛra sababu ye ka maa caman kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi a yɔrɔ kɔnɔna ma 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o sɛbɛkɔrɔ joginna o yɛrɛ ka fɔ nin compagnie kofɔlen min filɛ nin ye ko i ka dɔn nin kɔni jateminɛlen don bamaci walekɛbaw kɔni fɛ n'u ye bɛnkannikɛla ninnu ye ko a kɔni kɛra min ye décembre kalo tile 11 o ye karidon yɛrɛ ye ka ɲɛsin nin compagnie kɔnɔ min ye cɛ marifatigi dɔw ye ka ɲɛsin i ka dɔn dugu min na wele ko Kogorom i ka dɔn ni ale filɛ nin ye Forgo commune Soni Ali Ber o kɔnɔna na ko o kɔni kɛra sababu ye i ka dɔn maa 2 ye k'o sɛbɛkɔrɔ jogin kosɛbɛ ko o fana kɔni kɛra i ka dɔn ka fɔ ka sanga ni don kibaruyaw ye i ka dɔn nin mara kofɔlen n'o ye Gawo marabolo o kɔnɔna ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ halisa ka sanga n'an ka kunnafoni bakurubaw ye ni u ye don kibaruyaw ye min ye i ka dɔn Motikaw fɛ yen nɔ u y'a yira ka fɔ ko nin kɔni bɛ tali kɛ a siɲɛ gale yɛrɛ la min bɛ ni o ɲɔgɔnna kɔni ma deli ka kɛ fiyewu o de ye ka fɔ ji kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla i ka dɔn Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ ko k'a daminɛ san 1993 waati ninnu na maa kɔni ma deli ka nin ɲɔgɔn ye fiyewu ko jiw kɔni yɛlɛla kosɛbɛ ko a kɛra sababu ye min ye Tɔnbukutu yɛrɛ marabolo ye n'o y'a région kɔnɔna ye a bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara bawo min ye foro caman tiɲɛna wa ko min ye ji yɛrɛ ye sa ko a sera yɔrɔ caman de ma kosɛbɛ ko an bɛ don min na ko bi population kɔni kɛn bɛ o hakili bɛ filan kɔni na u t'a dɔn nin ko in kɔni u b'a kɛ cogo min na ko nin waati in yɛrɛ bɛn bɛ ni sumanw lakana waatiw ye ka don so kɔnɔna na ko a kɔni kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛya laso duguw ma kosɛbɛ n'u ye dire i ka dɔn a n'a lamini i ka dɔn min bɛ tali kɛ min bɛ taa fo hectare caman na minnu bɛ yen nɔ ni ji ye dankari kɛ o la ko min ye responsable service ye agriculture ye k'olu kɔni ye t'a dɔn u bɛna min yɛrɛ kɛ bawo u yɛrɛ kɔni siralen don ka yira ka fɔ ko nin ko min kɔni filɛ nin tɛna taa ka gɛlɛya da cogo si la abada lezina bawo n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛna ye ka fɔ 1500 hectares i ka dɔn a bɛ taa hectare 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la min bɛ yen nɔ i ka dɔn minnu bɛ yen ni
tiɲɛni sera o bɛɛ lajɛlen kɔni ma k'u kɔni bɛ min dɔn o de ye ka fɔ ka se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka dugawu kɛ ani ka weleda kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn min bɛ se ka kɛ sababu ye solution bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na a kɔni yira la k'a fɔ ko ka sanga ni Abdoulaye Aïdara a ka sanga ni ale vice-président de la chambre locale de l'agriculture dire k'aw fɛ yen nɔ ale ka kɔrɔfɔw senfɛ i ka dɔn ka sanga ni ji yɛlɛli ye Tɔnbukutu ale marabolo kɔnɔnabaw ba ji yɛlɛla kosɛbɛ yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka nɔgɔya don a ko kan. Ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni halisa ni an ka jamana ale kɔnɔna ye min ye Kayikaw fɛ yen nɔ ka sanga ni bureau ye ni a bɛ wele lɔkɔlidenw ka bureau olu kurakurali ye ni o ye k'a dɔn k'a fɔ u ka bureau min ni a bɛ wele ko AEM o y'a yira k'a fɔ ka sanga ni o baaraw ye ko min ye bureau kurakuralen ye ko min ye maa 10 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn lɔkɔlidenw na minnu bɛ yen nɔ ni mandat ni o ye mandat ye ni o ye place sous mandat o bɛ olu kan n'o ye mandat dépôt ye o dalen don olu kan maa 10 wɛrɛ ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn contrôle judiciaire o dalen don o maa kofɔlen ninnu kan yaasa i ka dɔn k'a fɔ wale min bɛ yen nɔ ni a kɛra nin bureau kura in sigili senfɛ ni u ye ka bureau la kurakuralen senfɛ a kɛra décembre kalo tile 5 dɛnɛnjan tɛmɛlen a kɛra i ka dɔn k'a fɔ lycée Dugukolo Konare ka dɔn Kayikaw fɛ yen nɔ ko o kɔni kɛra baara an bɛ don min na ko bi baw tuma min na bureau kura kɔni sigira k'a renouveler jaabiw bɔra ka bɛn waati min na ka bɛ dara ɲɔgɔn ye waati min na ekɔliden dɔ kɔni ye mugu kɔni ci i k'a dɔn dɔ la o kɔni kɛra sababu ye ka na ni degun ye kosɛbɛ a kɛra sababu ye min ye maa 10 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn ye dépôt min ye ka dɔn k'a fɔ mandat de dépôt dara olu kan maa 10 wɛrɛw min ye contrôle n'u ye place sous contrôle judiciaire o dara olu o kɔni kan an bɛ don min na ko bi min bɛ tali kɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan min ye juge d'instruction Mohamed Tembini ale kɔni fɛ. Ni an bɔra o yɔrɔw kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ don kibaru halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ aw bɛ savoir média ale sanfɛla la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye entrée politique ye o kɔni kɛra min ye fɛɛrɛtigɛ tɔn dɔ fɛ ni u ye parti politique ale ye conférence de presse kɛ ni a bɛ wele ko RDC a yirala k'a fɔ rassemblement pour le développement et la solidarité olu ye entrée politique kɛ sibirido a kɛra Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ ka secrétaire général politique ale ye kɔrɔfɔw ta ni ka kuma n'u ka gafe yɛrɛ ni a bɛ wele ko livre jaune o gafe yɛrɛ kɔnɔna kow ye sariya min talen don a kɔnɔ an'u bɛ ka kuma sariya sen minnu kan u y'u da don olu caman na k'u ɲɛfɔ kosɛbɛ ni o ye monsieur Mohamed Lamine Diko secrétaire général politique de la RDS i ka dɔn ale ye ɲɛfɔli kɛ min ye livre jaune ale ka sanga ni a ka cɛsiriw ye u bɛ baara min na o yɛrɛ k'a fɔ ni parti politique min filɛ nin sigira sen kan a bɛ waati jan bɔ san 2003 waati la novembre kalo tile 12 n'u ye le 12 novembre 2023 i ka dɔn nin baara in sigira sen kan o kɛnɛ kɔni kan min ye Sawara FM an kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan ka se ka kumabaw n'u k'u fara ɲɔgɔn kan o conférence de presse kɛnɛ kan min ye sibirido n'o bɛnna i ka dɔn décembre kalo tile 10 ma. Ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san o san min ye lajɛraba min n'a bɛ kɛ an ka jamanadenw ani Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn o lajɛraba n'a bɛ wele ko EID i ka dɔn k'a fɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ o de ye k'a fɔ jamanaden minnu bɛ yen nɔ ni olu tɔɲɔlen don n'u b'u hakɛ ɲini an ka jamana gouvernement yɛrɛ fɛ n'u b'a fɔ k'u ka hakɛ bɛ jamana gouvernement yɛrɛ fɛ o kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ décembre kalo tile 11 san 2022 kɔnɔ CCB an ka na jigisoba min bɛ an ka Bamako a yirala k'a fɔ min ye o CCB kɔnɔna ye sa maa caman kun bɛ a kɛnɛ kan min ye an ka ministre ni u ye ministre de l'administration territoriale ni u ye Abdoulaye Maïga ale kun bɛ ka premier ministre ka nɔnabila a kɛnɛ kɔnɔ kan ani ka taa se maa wɛrɛ ma ni u ye chef de conseil de la société civile ye ka n'o ye Burama Alaye Ture ye ale fana kun bɛ a kɛnɛ kan ani ka taa se min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na musolaka min bɛ yen ni ale sigilen don Fokabɛn kunna n'o ye Aminata Male ye ni u ye madame Sanogo Aminata Male ye ni o ye médiateur du Mali ale fana kun bɛ a kɛnɛ kan
la o yɛrɛ ka fɔ ko min ye i ka dɔn nin lajɛrɛ ko ba min filɛ nin ni nin y'a ta ko 26nan ye min bɛ tali kɛ dossier 334 i ka dɔn o de kun bɛ min bɛɛ lajɛlen kɔni y'a laɲini yaasa min ye jamana gouvernement yɛrɛ o se k'u hakɛ di u ma cogo min na ko o tɔɲɔnnen don k'u hakɛ bɛ jamana gouvernement kɔni fɛ o dossier ninnu cɛla u y'a yira k'a fɔ min ye dossier 243 i ka dɔn ani 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o y'a sɔrɔ o dossier de kɔni olu de kɛra dossier ye minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni dossier jɛlenw ye min ye dossier 28 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o ye o kɔnɔkɔrɔ ko kɔni kalan ni ka baara kɛ ni o ye kɔnɔ yɛrɛ ka fɔ min ye dossier 215 tɔ ko o na bila o waati wɛrɛ ɲɛ yaasa min ye ka se ka kɔrɔfɔ bolo o kan kosɛbɛ yaasa laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na ka sanga ni baara kumabaw ye ni an bɔra o yɔrɔw la don kibaru o de bɛ an sɛnsɛn ka taa jamana kɔ kan ka aw ladɔnna k'a fɔ min ye Russie ani Ukraine kɛlɛ kɔni ye a kɔni kɛlen bɛ diɲɛ don o don kuma kura a bɛ fɔ bawo Ukraine yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogoya min na ko bi o yɛrɛ ka fɔ ko ka sanga ni Ukraine yɛrɛ ye ale yɛrɛ ja wulilen kɔni ye o kɔni bɛ sira dɔ bɛ yen nɔ min bɛ bɔ i ka dɔn arte nɔse ne ka se ka dɔn ka fɔ sule viag a yirala ka fɔ min ye o autoroute min filɛ nin ye ko pont min bɛ yen nɔ min ye Ukraine sɔrɔsilakaw kɔni ja wuli kojugu taara o pont yɛrɛ kari yaasa min ye Russie ka dɔn ka fɔ kɛlɛkɛcɛw kana se ka Ukraine kɔni lasɔrɔ teliyala a kɔni kɛra sababu ye ne ka degun kɔni lase o ma an bɛ don min na ko bi ka sanga ni kunnafoni bakurubaw ye ni an bɔra o yɔrɔw la an bɛ aw ladɔnna ka fɔ halisa min ye Ukraine ale capitale kɔnɔna ye n'o ye Kiev ye ka aw ladɔnna ka fɔ min ye kuran kɔni kɛlen bɛ ka tiɲɛni kɛ sɛbɛkɔrɔ bonya ka sababu kɛ min n'a bɛ wele ko transformateur o min bɛ n'a bɛ kuran kɔni distribuer yɔrɔw ni yɔrɔw la a yira k'a fɔ min ye Ukraine dugu kɔnɔna ye branchement kɔni cayara ko ka sababu kɛ o ka président yɛrɛ n'ale tun ye cɛcɛribɔlakɔrɔ ye cɛcɛribɔlakɔrɔ kun don ale kɔni a yira k'a fɔ yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka satisfaction sɔrɔ n'o de ka lafiya sɔrɔ yelenko kɔnɔna ale kɔni a laɲini branchement ka kɛ ka taa ko min ye ka dɔn ka branchement kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara i ka dɔn charge ladɔnna k'a fɔ min ye vie chère min bɛ yen nɔ ni a kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen kamana guwan Faransiikaw fɛ yen nɔ ko vie chère kɔni kɛra sababu ye ka degun lase kosɛbɛ o de la min ye sɔrɔ bosobaw olu kun kɛlen don ka wele bila Emmanuel Macron ma n'o ye Faransi yɛrɛ jamana ɲɛmaa kɔni ye ka se ka wele ni ka na a sigi ka i ka dɔn a laɲini a fɛ yaasa ngɛrɛntɛ min bɛ yen nɔ ni a bɛ u ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ o ngɛrɛntɛ ninnu olu bɛ se ka wuli cogoya min na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ka sababu kɛ gɛlɛya min bɛ i ka dɔn Faransi kan an bɛ don min na ko bi musaka ko la sanni ni feere ko kɔnɔna ko gɛlɛya ko dan yɛrɛ don ko jamanadenw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka wele kɔni bila u ka jamana ɲɛmaa kɔni ma ni o ye Emmanuel Macron ye yaasa ngɛrɛntɛ min bɛ yen ni Faransi kɛlen don k'o ta ka Russie kɔni sɛgɛrɛ o bɛ se ka wuli cogoya min na yaasa Faransi yɛrɛ a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na ko sinon ko a sɛbɛkɔrɔ guwan bɛ Faransikaw fɛ yen nɔ an filɛbagaw an lamɛnbagaw ni de bɛ danse kɛ an ka bi don kibaru sɔrɔlenw na min lasera Sumayila Goyita fɛ ka seru damele to nɛgɛ karafe sanfɛla la Savoir Media ale sanfɛla la an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a kan bɛn waati wɛrɛ